Aya bisimila Mali kono ani Mali kokan ni ye vewa bambara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛ na tali kɛ ninnu de kan ka kɛ ni Mali ka sariya sunba yɛlɛmali ye min bɛ wele ko référendum n'a kan ka kɛ juin kalo tile 18 san 2023 a yirala ka fɔ kunun kari fɛn min ye jamana kɔnɔ finitigiw ye olu ye kala ta a kuɲɛ kan an bɛ n'o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Ni sariya sunba yɛlɛmali ko min bɛ senna ni a kɛra ni kalata ye kunu finitigiw fɛ wulikajɔ o kɛra VOA ka kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ani Gawo mara la an bɛ n'o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. An ta falajɛkaw fɛ sigida 6nan na Bamakɔ u ka garba le kɛlɛma bolila minnu ni olu sigilen do ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ma fanba ye filaw ani dɔgɔnɔw ye olu ka lahalaya bɛ cogo di nin waati in na sanko an bɛ seliba ɲɛkɔrɔla waati min na ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura a y'aw bisimila VOA bambara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigira aw bɛ se k'an nasɔrɔ an ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye juin kalo tile 12 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Malikura kunkun na ɲɛɲɛ ka tɛntɛn ka lase aw ma ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. An taa Bamakɔ ka kɛ ni jamana kɔnɔ sariya sunba yɛlɛmaliko ye min bɛ wele ko référendum n'a kala ka yan ka taa faso jama fɛ juin kalo tile 18 san 2023 Mali jamana fan bɛɛ ani ka fara Mali ka lasigidensow kan maliden minnu bɛ kɔfɛ a yirala ka fɔ kunun kari fɛn min ye finitigiw ye jamana fan bɛɛ olu ye kala ta o wulikajɔ baara minnu kɛra walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn Kayatu Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington na ale b'o tɛntɛn ko lase. Jamana yɛlɛma kɔni bɛ senna Mali kɔnɔ parce que n'i ko ko constitution kɔni i ko jamana sun jamana yɛrɛ sigilen do waleya min kan ani sɛbɛn min kan donc ni o yɛlɛmali baaraw bɛ senna donc a ka kan maliden bɛɛ sen ka y'o la sisan kɔni an y'a ye k'a fɔ ko an ka finitigiw olu kɔni kalata ka ban olu ka kalata o y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma in kɔni min bɛna kɛ finitigilakaw olu sago don parce que an ye u camanba ye kosɛbɛ. Donc an tɛ deli k'u caman ye sira min fɛ nka mɔgɔw kana ɲina min kɔ fana c'est que Mali finitigi fana o man ca Mali population na kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ finitigi a cayara cogo cogo n'a kɛra ma 60,000 ou 70,000 ye a tɛna tɛmɛ o kan donc maliyɛn dun bɛ taa fɔ maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 20 na wa min bɛ voter o bɛ sɔn ka caya ni miliyɔn 4 ni dɔɔni nka nin kɔni b'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw yɛlɛma min bɛna kɛ a b'u kun kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Yala mɔgɔw k'a fɔ sisan k'a fɔ k'u sɔnna ni constitution in ma jama bɛɛ ka bɔ faso jama bɛɛ ka sɔn a ma o nafa walima a kɔlɔlɔ o bɛ se ka kɛ mun ye sisan Mali yɛrɛ tagali ɲɛ kan. Jamana sigilen do kalekan dɔw de kan donc kalekan min b'a to an yɛrɛ bɛ kɛ jamanaden wa kalekan minnu b'a to fana an ni famaw cɛ o bɛ se ka labɛn cogo min na walasa mɔgɔ si kana mɔgɔ si ka hakɛ bɔsi a la donc jamanadenw ka hakɛ lakanani o sɛbɛn fɔlɔ o de ye constitution ye parce que ale bɛ hali jamana masakɛ sanfɛ donc o constitution kɔni ni jamanaden bɛɛ bɛnna kan kelen kan jamanaden bɛɛ ka sɔn bɛnkan minnu ma o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ parce que o de b'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ bɛ fɛ ka don da kelen fɛ u bɛ fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An ye kɔlɔsili dɔ kɛ n'o ye politiki mɔgɔw ani politikikɛlaw fanga garadabaga kulu politiki siraw ni fɛnw kan olu ka mankan cayalen bɛ a ko la kosɛbɛ awa yala e bɛ se ka kuma an ye dɔɔni olu ka taabolo kan ni référendum ko in la wa. Ayiwa n'i ye a ta k'a lajɛ référendum min kɔni bɛna bila sen kan nin ye a ma kɛ i n'a fɔ ni a kɛlen bɛ bɛɛ fɛla ye maliden bɛɛ fɛla tɛ parce que groupe jɛkulu camanba bɛ yen olu ma sɔn a ma. Bon ni jɛkuluw ma sɔn a ma bɛɛ n'i ka bɛɛ n'i ka murutili kun don nka n'i ye murutili ninnu kun lajɛ ani projet nana sira min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni parce que projet nana sira min kɔnɔ o ye k'a fɔ ni an hakili b'a la Ibrahim Boubacar Keïta n'o y'an ka masakɛ kɔrɔ ye Ala ka hinɛ a la o ka fanga binna wulikajɔ dɔ de senfɛ donc o wulikajɔ in senfɛ malidenw wulila o tun bɛ ka hakɛ dɔw ɲini hali n'a kɛra o hakɛlaɲini ninnu o ma se ka se fo a dan na parce que sɔrɔdasiw ye fanga ta nka fanga talen a kun fɔra
ko o hakɛ ɲini ninnu ko o de bɛ laban donc an y'an to o hakɛ ɲini ninnu kɔnɔ sɔrɔdasiw kɔni nalen don ni hakilina min ye sisan ni o hakɛ ɲini ninnu tɛ kelen ye bilen ni ye ko projet de refondation kura c'est-à-dire que Mali yɛrɛ bɛ maralen cogo min o yɛrɛ de cogoya bɛna yɛlɛma kosɛbɛ kosɛbɛ donc jamanadenw ni jamanatigi cɛla o siratigɛw bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ donc politiki mɔgɔw muruti kun ka ca kosɛbɛ nka n'i ye a lajɛ a fanba ye de k'a jira k'a fɔ o yɛlɛma min kofɔlen filɛ nin ye sɔrɔdasiw fɛ ko nin yɛlɛma in tɛ malidenw ka laɲini ye ko malidenw tun y'a ɲini de i bɛ ka fanga tiɲɛna kun minnu kama ko ɲɛ ka sigi olu de ma kosɛbɛ ko ka ba yɛlɛmali k'olu de la ko mɛ ko malidenw m'a ɲini k'a fɔ ko fanga cogo ka yɛlɛma fanga yɛrɛ ni fanga jamanadenw cɛla la politiki mɔgɔw yɛrɛ dɔrɔn tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw caman bɛ yen minnu fana ka murutili kun gulonnen don o la nin tun ye Sega Jara ale ka laseliw ye maliden don min sigilen don Faransikaw fɛ yen jɛkulu min n'a bɛ wele ko Biton ale ye o ɲɛmɔgɔ ye Kayatu Tarawele o ka kuma baranin na an bɛ to hali bi fɛn min ye kalata o hukumu ye n'o ye sariya sunba yɛlɛmaliko ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko referendum a yirala k'a fɔ finitigiw ka kalata min kɛra kunu kari kɛra Mali jamana fan caman fɛ i n'a fɔ a kɛra Bamakɔ cogo min na o kama bi VOA Banbara tɔgɔla Moribo Danbele y'a ka kuma baranin tɛnkun Sulemani Jalo la ale ye maliden ye min sigilen don Gawo mara la ani ka fara fɛnɛ an balimakɛ dɔ kan min ye Alassane Mayiga ye o de sigilen bɛ Gawo mara la an bɛ hakɛto ɲini kɛ ka fara Sulemani Jalo kan ale ye Moptika ye kunnafoni sɛnsɛnna don an ka nin maa filaw ka hakilina lamɛn kalata kan min kɛra finitigiw fɛ kunu kari Nka ne ka kɔlɔsili la kɔni sɔrɔdasiw bɔra yɛrɛ de ka vote kan kɔnɔ. Est-ce que basi kɛra ye? Basi foyi ma kɛ mɔgɔ si ma gɛrɛ basi foyi ma kɛ a vote kɛra a kan ka kɛ cogo min na yɛrɛ hakilisigi la. E yɛrɛ kɔlɔsili la Gawo kɔnɔna la ani Gawo kɛrɛfɛla ninnu na est-ce que gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔla a la tuguni? Bon min ye Gawo kɔnɔna la ne bɛ se ka kuma o de kan kɛrɛfɛ kɔni ne ma gɛlɛya mɛn parce que sɔrɔdasiw kan tɛ min ka surun Gawo la kosɛbɛ mais min ye Gawo ta kɔni ya vote kɛra a ɲɛma yɛrɛ de a kan ka kɛ cogo min na a kɛra ye. Sɔrɔdasilakaw bɔra kosɛbɛ? U bɔra kosɛbɛ yɛrɛ de u bɔra yɛrɛ de. Juin kalo tile 18 o ye faso jama mɔgɔ tɔw ta ye labɛnw bɛ cogoya min na sisan Gawo kɔnɔna la e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna ko bɛ cogo di? Bon Gawo kɔnɔna la min ye civil ta ye gɛlɛya dɔɔni bɛ se ka y'a la Gawo kɔnɔna la. Mun na? Ka sababu kɛ a bɛɛ tun ye kuranko in de quoi. Cogo di? Gɛlɛya min bɛ yen ko tiɲɛna ala ko tiɲɛna groupe nana mais groupe min an y'a mɛn cogo min na k'a tɛ se ka mɔgɔ nafa u b'a fɛ cogo min na groupe min depuis nana u m'u installé a tɛ kuran ka sɔrɔ donc o de ye gɛlɛyaba ye o sababu la muso min ye kafo mɔgɔw ye olu ye ɲɔgɔn ye caman ko mɔgɔw kana bɔ yɛrɛ ka vote a kuma fɔra radio ninnu la yɛrɛ k'a da kan ko kuranko ma ɲɛnabɔ. Kuma fɔlen jamana fangaw ye jaabili jumɛn di o kuma la? Officiellement ma foyi mɛn ka bɔ gouvernement fan fɛ an ma foyi mɛn o kan u ma kuma a kan fɔlɔ. An sera Mopti an balimakɛ dɔ ale y'a yirana k'a fɔ ko finitigilakaw ye kala kɔni ta Mopti hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la. Ne tɔgɔ ye Sulemani Jalo ne ye radio tolérance Mopti o chef de programme. Alors Mopti yan kunu a kɔni kɛra wasa ye sabula kunu bureau de vote minnu kun bɛ yan kelen kun bɛ Mopti yɛrɛ kɔnɔna na polisiso la ayiwa bureau de vote kelen kun bɛ Almere la kelen kun bɛ Almere terre la ale ni garde national ka n'i y'a jateminɛ kunu an ka finitigilamaw bɔra kosɛbɛ ka taa kala sigi bon Sevare fana fanfɛla la yen min ye jateminɛlikɛlaw ye olu fana kun bɛ ka taa fara ɛzi maaw kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a kɔni kɛra bonya kɔnɔna na a kɛra wasa kɔnɔna na sabula finitigilakaw bɔra kosɛbɛ k'a daminɛ bureau de vote dayɛlɛ waati fo ka taa se u datuguli ma. E yɛrɛ ka kɔlɔsili la basi ma kɛra kalata in sen fɛ wa? Basi kɔni ma kɛ sabula finitigilakaw komi bureau de vote yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra olu yɛrɛ tagayɔrɔ la ka n'i ye jateminɛ kɛ hali olu yɛrɛ tagayɔrɔ la u ye kɛmɛ ka disposition ta ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a kɔlɔsi fo k'a ɲɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ a kɔni kɛra hɛrɛ kɔnɔ ani baden kɔnɔ an ma foyi ye min kɔni ye tɔɔrɔ sira ye an ma ye a ma. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la falajɛkaw fɛ kɛlɛɲɛbolila minnu ni olu bɛ u ka garabali kɔnɔna la n'a fanba ye filaw ani dɔgɔnɔw ye olu ka lahalaya bɛ cogo di nin waati in na sanko an bɛ seliba ɲɛkɔrɔla labɛn minnu na walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn VOA ka kunnafoni dila Mohamed Danjogo ye munumunu salo kɛ garabali kɔnɔ a sera ka seereya minnu sɔrɔ an k'u lamɛn. Ni donna farajɛ galabali kɔnɔna la baganw cɛla i bɛ taa sɔrɔ maa minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana camancɛ fan fɛ ka kɛ gɛlɛya ye olu fana sigiyɔrɔ bɛn don yɔrɔ kɔfɔlen ma Kadija Kojo n'ale bɔra Ibi ka sabu kɛ gɛlɛya ye an y'an ka kuma galama tengu ale la a nana cogoya min na a y'o fɔ an ye. Parce que gɛlɛya kun bɛ an kan mais a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni ɲɛngɛ ko kun bɛ an na o ye ɲɛngɛ di an ma ji in fɛnɛ o bɛ ka ji dɔɔni dɔɔni bɛ ka na mais sisan
hali sisan a ka an dɛmɛ baloko la. Ni jamakulu cɛla denbayatigi o caman bɛ yen i n'a fɔ Bayila Teme ni gɛlɛyaw ye dumuniko ni jiko ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye ale yira k'a fɔ u denmisɛnnin fitininw ka kalanko o y'u haminako ba dɔ ye bi. Kalanko o de don donc denmisɛnninw bɛ yala la yan bon an tɛ se ka don kalan la donc dugu kɔnɔ yan donc a sɔngɔ ka gɛlɛn an tɛ se ka denmisɛnninw don école la denmisɛnninw bɛ ni laɲini bɛ ni mɔgɔ ninnu na bi o de ye basigi o ka segin ka na Mali kɔnɔ cogo min na olu bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in na ka segin ka taa u ka duguw la. Jɛnɛba Pujugu. N'a kɛla banna an bɛ taa n'a nɔgɔyara an bɛ taa n'a ma nɔgɔya ni an bɛ yan n'a nɔgɔyara an bɛ taa Ala ka nɔgɔya. Gɛlɛya wɛrɛ min n'a yɛrɛ y'o jateminɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o de ye yɔrɔ sanuya cogoya ye ka fɔ jinɔgɔ ani baganw cɛla denmisɛnnin fitininw bɛ boliboli la u cɛla a ka kan dɛmɛ kɔni a ka ta cogo bɛɛ la ka ɲɛsin ninnu ma cogo min na u bɛ se ka balo yɔrɔ jɔlen na ani kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na n'u bɛ segin u ka duguw la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Sotrama o ye ladala bolimafɛn kɔrɔba ye Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ min kɛlen don ka nɔgɔya ladi foroba bolifɛnw olu ka tani ka segin baaraw olu hukumu kɔnɔna la nka a yirala nin waati in na ka fɔ gɛlɛya o binnen don pasajew kan min bɛ ka kɛ gɛlɛya belebele ye pasajew ni sotrama chauffeurw fo ka se parantiw ma min bɛ ka wolo kuma kuntanw ani gɛlɛya misɛnnin wɛrɛw la walasa bi an ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ gɛlɛya juman de bɛ sotrama bolilaw ani pasajew ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ. Mariam Kuyate y'a ka kuma barani ta ka jigin Bamakɔ a ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn. Sotrama ni ale ye foroba bolifɛn ye Bamakɔ dugu jɛko 12 jama fanba bi kun ɲɛsi o de ma yasa ka t'u ka ciw la sabula Sotrama ale de sɔngɔ ka nɔgɔ foroba bolifɛnw na Bamakɔ sigi la nga ni y'a jate minɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya caman de bɛ Sotramaw kɔnɔ parantiw chauffeurw ani pasajew ni ɲɔgɔn cɛ min sen fɛ kɛlɛw dajuguyandeniw dɔgɔyamaw fo ka taa se polisisolatagaw ma i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye a koɲaw la. Ali Mayiga ale ye jagokɛla ye min bɛ Sotrama ta diɲɛ don o don sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 an ka lamɛn. Mɔgɔ bɛ surcharge de kɛ ɲɔgɔn kan pour que a bɛ se ka taga warimisɛn tɛ se ka di cogo la a tɛ taa ni mankan yɛrɛ tɛ quoi parantiw ladamunen tɛ même mɔgɔkɔrɔbaw an ye denmisɛnninlamɔgɔw tɛ dɛ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ u tɛ mɔgɔkɔrɔbaw toléré yɛrɛ warimisɛn ko la a bɔ a fara non o t'a la i bɛ hali b'i don i b'i jɔ fɛnɛ Sotrama kɔnɔ o fɛnɛ bɛ degun ba kan. Awa Diallo ale ye kungilanna ye an ka hakilinata lamɛn. Tuma dɔw la an bɛ pase bɔ ko 2 de kɛ yanni dugu kɔnɔna cɛ n'u y'i don mobili dɔ kɔnɔ u bɛ se yɔrɔ dɔ la u b'aw fili a dɔw la hali olu fɛnɛ tɛ se n'aw ye artisan i b'i ka pase bɔ i tɛ se i se yɔrɔ la a n'a nenini walahi n'i yɛrɛ ko k'i bɛ kuma dɔw fɛ u b'a fɔ k'u b'i bugɔ u kɔni kɛlen don k'an tɔɔrɔ dɛ ni yɛlɛma cogoya wɛrɛ bɛ sɔrɔ mobili ko la walahi ala ka kɛ kari o ka d'an ye ne an fa tɛ ninnu la an ba tɛ ninnu la u ka ko kɔni nege tɛ ne na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw de bɛ dugu kɔnɔ don o don an ye feerekɛlaw de ka kɛɲɛ ni hakilinaw ye an y'an ka kuma galama tegun Sotrama bolila dɔw la Amara Kone. Mais gɛlɛya mun bɛ yen n'o bɛ anw chauffeurw yɛrɛ kan transport yɛrɛ kɔnɔ o ye client ka warimisɛn ko o ye kelen ani client cɛ n'i y'a ye bɛnbaliya bɛ yen warimisɛn ko ye filanan o jumɛn circulation yɛrɛ n'a taabolo yɛrɛ kɔnɔ n'i ye mototigiw ni voituretigiw jateminɛ anw chauffeurw la u b'anw kan i b'a fɔ on dirait que an tɛ mɔgɔ ye an tɛ circulation dɔn mais n'i ye circulation Mali circulation yɛrɛ ta bi k'a lajɛ n'i ye Sotrama bolila ni taximan bɔ a la ko ninnu bɛ ka baara kɛ cogo min na ko tɔw bɛ k'a kɛ cogo min na amutage n'a sagoba bila a bɛ dɔgɔya. Yasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ni waliyaw la maa dɔw b'u hakilinataw fɔ. Sotrama-tigiw fana k'a dɔn vraiment passager minnu bɛ taga don mobili fana kɔnɔ donc u si tɛ se ka taga ka ɲɔgɔn to ye quoi donc ni passager donna Sotrama kɔnɔ vraiment a dɔn ale donna a kɔnɔ magoɲa dɔ de kama donc ni passager fana donna Sotrama kɔnɔ parantiw fana ka u minɛ ka ɲɛ k'a fɔ olu fana ka wari ɲini sira de don donc olu magoɲa fɛn fana de don donc ne kɔni hakili la ni bɛɛ y'i janto i ka côté la bon aw tɛ jiginna yɔrɔ sɔrɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ quoi. An ka dɔn ka fɔ Sotrama ale ye foroba bolifɛn ye min nafa ka bon Bamakɔkaw yɔrɔ ka da a sɔngɔ nɔgɔya kan. Mariam Kuyate kala sigi don ka bɔ Bamako VOA Bambara. Dunuya
Afrika sekola jamanaw olu ka tɔnba n'a bɛ wele ko OTAN ye laseliw kɛ bin tɛnɛ k'a fɔ k'u ka degeli baara min bɛ ka kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw ye daminɛna k'a kun de walasa ka se k'u se dan yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ ka kɛ ni Europe gunkana camancɛ fan finitigiw ye walasa ka se ka dan sigi Rusi jamana ka bagabagalikanw na ka kɛ n'u ka kɛlɛ ye min bɛ u ni Ukraine jamana cɛ ni waati in na. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye fɛn min ye yuwarukaw ye aw b'an sɔrɔ arajo dunuya kan 101.2 Koro ani Bayangarala lamini bɛ se k'an nasɔrɔ arajo Orona kan 93.2 Sankaw b'an sɔrɔ arajo Parisien kan 90.8 o fiɲɛsira fɛ fɛn min ye Gawo ye aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 an ka bɔlɔlɔ sira o labilalen don www.voabanbara.com walima aw bɛ se k'an nasɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan yan jalakili 37 min binnen don Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan k'a fɔ ko a ye foroba gafe dɔw ta gafe minnu ni yamaruya tun t'a bolo ka taa ni o ye a ka so kɔnɔ a yirala k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛli baaraw minnu ni olu dalatigɛlen don kiiritigɛlaw fɛ baaraw daminɛna ko kura Kayatu Traoré ale b'o kunnafoniw lase. I'm an innocent man, I'm an innocent person. Kumakan ninnu kɛra a ka bɔli fɔlɔ la ka sarankani kɛ jama la kiiriso ye jalakili minnu bila kan olu dali la kɛnɛ kan waati min na politikikulu républicain ka ɲɔgɔnna jɛrɛba u bɛ min kɛnɛw sigi l'Amérique marayɔrɔ caman kɔnɔna na ka u ka cɛbɔw ka sugandiliw u kɛ ne u bɛ a wele nanzarakan na ko convention Georgia ani Caroline du Nord marataw senfɛ Trump ye ɲɛfɔli kɛ jama ye a ka ɲangili 37 min bilalen don a kan ani a kɔkɔrɔ donbagaw fɛnɛ kan a ye a jira k'a fɔ k'u ye juguya de wuli ka ɲɛsin u ma yasa ka siraw tigɛ u ka kulu ɲɛ ne ka dankari kɛ l'Amérique jamanaden u ka ŋaniya talenw na Trump ka fɔla k'a to Georgia sani a ka sarankani ninnu cɛla la jama ye Trump ye a fara kan k'a fɔ ko bi ma kɛ ale yɛrɛ bakun kan k'u bina l'Amérique jamanaden fanba de kan ko sabila o jamanaden fanba ninnu ka danatigɛli sugandili de ye ale Trump ye nin taabolo ninnu jolen don Trump la kaban min n'i y'a lajɛ an bɛ waati min na i ko sisan ale de ye républicain politikikulu u ka cɛbɔ kumaba ye u ka jamanakuntigi ɲini jɔyɔrɔw la san 2024 nataw la hakaja a bilalen bɛ kiiri taabolo gɛlɛyaw kɔnɔna na jalakili minnu dalen bɛ Trump kan ne a lakodɔnniyaliw kɛra juma tɛmɛnen na bɛɛ tali kɛ de k'a fɔ ko Trump ye dankarili kɛ kiiriso ka laɲiniw na min tun ye ka jamana ka gunola sɛbɛn minnu talen bɛ a fɛ lasegi k'a ye wele bila a baarakɛɲɔgɔn dɔw ma ko k'a f'u ɲɛna ko jamana gunola sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ k'u ka u dugu tigɛ kana se ka da a kan ko ani fɛnɛ k'a ye a da yira a ka surunadonnikɛlaw la k'a fɔ gɛɛ la ko ale tɛna ta cogoya si la kiirikɛnɛ nin kan sibiri tɛmɛnen na Trump ye layidu tigɛ a da la k'a fɔ ko nin cɛboya kelen nin k'ale bɛna a lawaleya ko hali ni ɲangili bilalen don ale kan kiiriso fɛ.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko États-Unis bɛna segin ka don UNESCO la min n'a tun sen bɔra la kabiri jamanatigi kɔrɔ Donald Trump o ka fanga waati. Sheikh Chiro. I wish to inform you on behalf of the Department of State. Mina aula kunnafoniya ka bɔ Ameriki Departement d'État la jamana kɔkanko ɲɛnabɔ soba bɛna bonya lasegin kɛ ka lase aw ma k'a fɔ ko an bɛna segin UNESCO jɛkulu la. Richard Venmo ye mun sɛbɛn Ameriki jamana kɔkanko minisiri ka dankan dɔ a ka gafe dɔ kɔnɔna la ka di Madame Azoulay bolo AFP kunnafonidiso ye mun ye ka ɲɔgɔn dɔn senfɛ dugu ninnu bɛɛ ka lasigidenw jamana 193 lasigidenw Faransi jamana kan Paris jɛkulu dagayɔrɔba sigilen no yɔrɔ min na. Excellences, mesdames et messieurs, si l'UNESCO va bien, elle ira encore mieux avec le retour des États-Unis. Ni UNESCO ka ɲi ka ban a bɛna ɲɛ ka taa fɛ de ka ɲɛsin Amerika nin seginni ma. Madame Azoulay ye kunnafoni mun lase nin ye donba de ye UNESCO bolo ka dɛmɛ jɛkulu caya ani waleya minnu bɛna wulikajɔw kɛ ka kow ɲɛɲini a ye mun fara a kan. Ameriki kɔni ka nin seginni tɛ se ka kɛ ni kalata ma kɛ ka sebaya sɔrɔ a lasigiden jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kalata mun kan ka kɛ juillet kalo nata in na ka fara UNESCO sariyakisɛ dɔw fana kan ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Japon lasigiden mun y'a ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko yɛlɛmaba de bɛna don tarikuw la nin waleya in kɔnɔ ka d'a kan Ameriki ka seginni UNESCO la tun kan ka kɛ kosɛbɛ. A ka ca ni jamana 40 ɲɔgɔnna kɔni ye minnu sɔnna a ma k'a fɔ ko ka kalata teliyalen kɛ walasa k'a yira Ameriki la k'a fɔ ko u sɔnnen don a ka seginni ma. Chine jamana kɔni olu ka lasigiden UNESCO la Yang Jing y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ban Ameriki ka seginni ma UNESCO kɔnɔna na. And in full, and mobilized extra budgetary resources in support of UNESCO's work. Ko Chine jamana labɛnnen no ka baara kɛ di jamana lasigidenw bɛɛ ye kɛnɛ in kɔnɔna na ni Ameriki bɛ minnu cɛ la a ye kunnafoni mun lase ko hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ Pekin ni Washington ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati min na Donald Trump tun bɛ jamanakuntigiya la Ameriki y'a lase Octobre tɛmɛnen san 2017 k'u bɛna bɔ UNESCO la minnu n'u kun ma sɔn a ma k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tɛ ka sɔn Israel ka wulikajɔ ma. Nin bɔli in kɔni ni Israel fana sen donna la bilala sen kan Desanburu kalo san 2018 tɛmɛnen na. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 020 20 24 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Congo RDC jamana kan kunu kari sɔrɔ ka dugujɛ bin tɛnɛ sɔgɔmada in na la a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw taara bin u ka dugudennin dɔ ka jamana kɛ ka yanfan ka taa kɔrɔnfɛ fanfɛla la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 1 ni bɔnɛ seereya dɔw ka fɔla a marabolo kɔnɔ. VOA tɔgɔla Moribo Dambele ka bɔ Washington. Kodeko marifatigi jɛkulu ye dankari Ituri mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ olu kalifayɔrɔ la tɛnɛndon ni laseli kɛra AFP la Richard Deda ni ale ye Bahema Banjere o mara ɲɛmɔgɔ dɔ ye ni ale bɛ Jugu o marayɔrɔ la. Kodeko n'u ale bɛ komi u ka jɛkulu mun sigilen don Kongo ale ka ɲɛtaga kama ale sigira yasa Lendu siya mɔgɔw olu ka se ka makaran Hema olu kosɔn Hindu siyaw ani Kongo sardasulakaw olu kosɔn. Desire Malodra ye a yira k'a fɔ ko u nana u ye marifa mɔgɔ caman de olu jenina u ka so kɔnɔnaw la dɔw yɛrɛ fagara ni muru ye ni ale ye fasojama ka mɔgɔ dɔ ye gida in kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ Lala ni ale bɛ kilomɛtiri 5 yanni ka se Bule ni duniya jamanaw ka keleya tɔnba ONU ale ka lakana mɔgɔ dɔw bɛ yen
Ituri marayɔrɔ ale ye yɔrɔ kalayalenba ye ni balawu kun ka jugu ye kosɛbɛ Kongo ale kɔrɔyan fana ni dankarili o caman de kɛra mun ye mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na ni wagati ninnu na Kodeko ka marifatigi jɛkulu u ye Sardasiw u n'olu karila ɲɔgɔn na Jukot ni ale bɛ Mahagi o fana bɛ Ituri o marayɔrɔ kɔnɔna la Sibiridon tile bantɔla la ka fasojama mɔgɔ 7 k'o faga. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Stade du 26 mars la Bamako kuna sin sibiri juin kalo tile 10 san ba fɛn ŋɔni saba senantolantan kanubaw tun ɲagarilen do kosɛbɛ u tun nana kubu jumali ɲina san ba fɛn ŋɔni saba finale ɲɔgɔndan lajɛ o min jɔnjɔn tara Stade malien de Bamako fɛ ka bɔ 11 créateurs de ɲarela ɲɛkɔrɔ celu kelen kanankolo Stade malien de Bamako kanu na o kɛra a ɲɔgɔndan jaabi ye Jibril Dramé 11 créateurs de karamɔgɔ ka fɔ la Stade senantolantan tun ka kalan kosɛbɛ sanga ani waati u tun bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye kantola ɲini k'a tan. Ne ka équipe in na mɔgɔ si t'a la min tila ka coupe du finale ta. O y'u siɲɛ fɔlɔ. N'i y'a ka mɔgɔw ta ka n'u ye ballon sɔrɔ stade bɛ boli ka ballon ta u siɲɛ. O b'a fɔ stade su kuma nɔfɛ bi kosɛbɛ ka tɛmɛ anw. Ali Kalifa Kulibali 11 créateurs jalatigidankan a y'a yira k'u nimisara. An yɛrɛ nakun principal ka coupe ta pour que ka se ka bɔ sortie africaine. 11 créateurs tɛna se ka bɔ kafu ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la saison nata la i n'a fɔ a tun y'a laɲini cogoya min na. O jɔyɔrɔ Stade malien de Bamako y'o sɔrɔ a kɛlen ka kubu jumali jɔnjɔn ta Siyaka Tarawele Stade malien de Bamako degeli karamɔgɔ y'i sinsin a kan. An man ka kubu to a bɛ taga objectif fila de tun bɛ yen quoi soit an bɛ kɛ champion ye soit an bɛ kubu ta kubu de tun ye priorité ye. Mamadu Kulibali n'a bɛ wele Madu Kulu Stade senantolantana don a y'a yira k'u ma jɛ championnat kɔ hali n'an y'a sɔrɔ u ka tɔn jɔyɔrɔ man ɲi an bɛ don min ko bi championnat na. An bɛna an ma jɛ championnat kɔ dɛ parce que an degelen don fila ta de la. Lasini Kuma Stade senantolantana ale kelen de ye 11 créateurs celu lamaga sanga 54 na ka se di a ka tɔn ma a nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala y'a kɛ ne yɛrɛ kɛra bi dɔnbaga ye. E siɲɛ fɔlɔ ka coupe du Mali finale joué a. Ni ye ne siɲɛ fɔlɔ ka coupe du Mali finale joué. Siɲɛ fɔlɔ bi kelen. Awɔ siɲɛ fɔlɔ fana bi kelen don a la fana. A bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ. Garisɛgɛ de don. Projet ye mun ye? Ka kɛ professionnel ye. O de ye projet kɔfɛ activité tɔ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ. I n'a fɔ i nisɔndiyalen don kosɛbɛ dɛ. O jagosa parce que n'i ye fɛn labɛn n'a kɛr'i ta yen nɔ i bɛ nisɔndiya de. Supporters senkɔrɔmadondobaw ko don olu ma to ko a ko la o caman de bɔra fan fila bɛ fɛ. Ousmane Jakite Maraka Stade Supporter tɔn ɲɛmɔgɔ y'a yira ko cɛsiri de y'a to ni se sɔrɔla 11 créateurs kan. San fila ka da ɲɔgɔn kan équipe ba n'i ma fɛn sɔrɔ a cɛ ka jugu. Baara min kɛra o baara sara kan ka kɛ nin normalement. Ɲina ba fila ŋɔni saba kubu jumali ɲɔgɔndan kɔni kun cɛra Stade malien de Bamako de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa kubu kafu kɛnɛ kan saison nata la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min na bɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thierno bolo an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Hélène Moses bolo jamukan la siraw ma aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.